سبيل إلى السلام يبريني تقطي إليه خطنا يمضي الوجود الذي أبنى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد بالمسلمو شريف لا تي في فلبو مالكونا مالكوكا أنا فولي ببلا جليني أما بفوني إسلامي فولي نوي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شريف لا بارك لو فوكاسي شريف لا نيام أوباما نوي شريف عثمان مدن هيدراي نوي هو كونسي du Mali président باي أنا فولي باي كفولي دي مالي هو كونسي بلا جليما كتلا كفولي دي أنا زاوية وما Cheikh Sidi Ahmed Tijani ka zawiya munun be Mali kono munun be Mali ko kan ka u bɛɛ kɛrɛnkɛrɛn ni foli kan ye ka barika da ka u bɛɛ lajɛlen ye k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye. An balimaw munun bɛ k'an mafilɛ Mali kɔ kan ka foli k'u bɛɛ lajɛlen ye kɛrɛnkɛrɛn ma an karamɔgɔ Khalifa Mustafa Sonta ana ka zawiya bɛɛ lajɛlen ani Côte d'Ivoire Tijani mɔgɔ bɛɛ lajɛlen an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye an ka wale ɲuman dɔn b'aw bɛɛ lajɛlen ye an b'aw bɛɛ lajɛlen barika da. N balimaw n'o tɛmɛna an ka sigi tɛmɛnen na an bɛ Ala fo ka Ala wale ɲuman dɔn Ala ye an dɛmɛ an sera ka dɔ fɔ Cheikh Sidi Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu ani sira min nana n'o ye tariqa tijaniya ye n'a bɛ wele ko tariqa tijaniya. Ano tariqa min nana tariqa in tɛ dɔwɛrɛ ye a jɔlen bɛ fɛn fila kan o don an ka kuma sera a ma. Fɛn fɔlɔ ye min ye o ye ka Ala kosuma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na o ye tariqa in a jɔsen fɔlɔfɔlɔ ye. Jɔsen filanan ye min ye o ye ka Ala kosuma ni Ala kosuma saritiw ye saritiw minnu b'a la ni Cheikh Tijani y'o ɲini kalanden fɛ a bɛ Ala kosuma waati min na a ka Ala kosuma a k'o saritiw kelen kelen bɛɛ lajɛlen matarafa. Donc tariqa ye nin fila de ye ka Ala kosuma ani ka Ala kosuma dama ko tɛ mais i ka kosuma ni sariti dɔw ye ni ladabu dɔw ye ni hɔrɔnkan dɔw ye o hɔrɔnkanw minnu bɛ yen nɔ n'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛnnen don sariya ma an bɛ tila ka na kuma kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan. I ko hɔrɔnkanw fana dafa wurudi kɛtɔ an y'a fɔ k'a fɔ o kan o saritiw dɔ bɛ yen nɔ silamɛ kan k'o matarafa ka kɔn wurudi ɲɛ ani wurudi kɔnɔ ani wurudi kɔfɛ. Ni Ala sɔnna ma an da bɛna gosi a kelen kelen bɛɛ lajɛlen na an y'a fɔ k'a fɔ sariti in bɛ taa fo sariti 20 ani damadɔ la. O sariti 20 ani damadɔ in kɔnɔna la an y'a fɔ k'a fɔ sariti damadɔ b'a kɔnɔna la n'o ye sariti belebele 5 ye. Ni maa min sera k'o sariti belebele 5 matarafa an b'a fɔ k'a fɔ sariti 23 in a bɛɛ lajɛlen mɔntɔnnen don ka don o sariti 5 in kɔnɔna la. An b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka faamuya ɲuman di an ma. O don an tun ye kuma daminɛ an bɛ ka dɔ fɔ zikru n'o ye Cheikh Tijani ka tariqa a jɔsen fɔlɔ ye an ye dɔ fɔ zikru nafaw kan. Bi an bɛna continuer halisa ni zikru ye ka dɔɔni fɔ a kan ni Ala sɔnna ma n'an tilala zikru la Cheikh Tijani ka tariqa jɔlen bɛ zikru siya min fana kan an da bɛna don o la an ka siginataw la k'o kelen kelen fana bɛɛ ta ka kelen kelen bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ k'a yira ɲɛfɔli kɔnɔna la cogo jumɛn na nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ taa turu silamɛya de kan a bɛ turu kuranɛ kan a bɛ turu Alakira ka sunna kan sallallahu alayhi wa sallama. Donc fɛn kura tɛ diinɛ la diinɛ taabolo kɔrɔ don taabolo kɔrɔ min ni a lakurakurayara ni gɔngɔn tun dara sanfɛ Cheikh Tijani ye gɔngɔn furan ka bɔ a sanfɛ k'a kɛ siraba jɛlen panparaw kura ye k'a di mɔgɔw ma mais silamɛya lasili dɔ don an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuya ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma.
an y'a fɔ kuma kɔnɔna la k'a fɔ ala kosuma ka ala kosuma ka kɛ ni dusukun ye ka kɛ ni nɛn ye o ala kosuma o de bɛ wele ko ashraful ibadat ala batow la belebeleba de ye ala kosuma ye ala kosuma a ka bon ni ala bato bɛɛ lajɛlen ye a ka bon ni seli hali n'a y'a sɔrɔ ala kosuma bɛ seli kɔnɔ mais seli forme min n'an b'a kɛ n'o ye birika wuli ani tenda dugula ye o forme gansan ala kosuma ka fisa o kan ala kosuma ka fisa ni o ye ala kosuma ka bon ka tɛmɛ ala bato siya bɛɛ lajɛlen kan munna ka d'a kan ala bato tɔw minnu bɛ yen n'an b'olu kɛ seli sun jaga hiji ani ala bato wɛrɛw min ni maa b'a kɛ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna la nin bɛɛ lajɛlen bɛ ban diɲɛ kɔnɔna la nin bi diɲɛ banna ala bato wɛrɛ tɛ kɛ tuguni o ye ala bato forme minnu b'an bolo diɲɛ kɔnɔna la o ala bato formew bɛ dan diɲɛ de ma o ala bato formew tɛ se lahara bato tɛ yen nɔ sara de bɛ yen nɔ donc mais ala bato kelen min b'a la n'a bɛ to diɲɛ kɔnɔ wa lahara fana o ala bato kelen bɛ to maaw bolo lahara kɔnɔna la o de ye zikrullah ka ala kosuma tɛ jɔ a tɛ jɔ diɲɛ kɔnɔ a tɛ jɔ lahara alqiyama sanga la ala kosuma bɛ yen nɔ ala kira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallama a ko hadamadenw bɛ dɛsɛ don min na maaw bɛ kamana gan don min na maaw bɛ ayiwa nin bɛ tɔɔrɔ don min na n'u bɛ fɛ ala ka kiiri tigɛ maaw ni ɲɔgɔn cɛ mun kosɔn minnu bɛ taa arijinɛ kɔnɔ olu ka taa arijinɛ kɔnɔ minnu bɛ taa jahanama kɔnɔ olu ka taa jahanama kɔnɔna la o don gɛlɛya ala kira b'a fɔ sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ mɔgɔw bɛ laban kana se ale ma a ko ale bɛ taama ka sin ala ka larusi ma a b'i ten turu duguma ala ye n'a y'i ten turu duguma ala ye a ko fa ulhamul mahamid a ko o don na ala bato min bɛ yen nɔ n'o bɛ nafa ɲa o don o ye ala kira ala bɛ ala tanukan minnu jigin a kɔnɔ o ala tanukan min n'a b'o fɔ o jɔyɔrɔ la o de bɛ nafa ɲa o don o de b'a to ala bɛ kiiri tigɛ jɔn ni ɲɔgɔn cɛ o don o de b'a to ala bɛ maaw don arijinɛ kɔnɔ o don minnu bɛ taga jahanama kɔnɔ olu ka taa jahanama kɔnɔ o bɛɛ bɛ kɛ ala bato min kɔfɛ o de ye ka ala tanu ka ala waleɲuman dɔn ka barika da ala ye donc ala bato min bɛ nafa ɲa lahara o ye zikrullahi de ye ala bato forme wɛrɛ tɛ nafa ɲa lahara don na maaw donnen kɔfɛ arijinɛ kɔnɔna la ala bato min bɛ nafa ɲa o don na o ye zikrullahi maa bɛ ala kosuma min kɛ nɛnkun sanfɛ o de bɛ nafa ɲa o don o de b'a yira an na k'a fɔ ala bato min ka fisa ni ala bato bɛɛ lajɛlen ye o de ye ala bato min n'a bɛ kɛ ni ala kosuma ye n'a bɛ kɛ ka ala fo ka ala waleɲuman dɔn ka ala barika da ka ala tɔgɔ senumanw fɔ ka ala majamu ni nɛnkun ye o de bɛ nafa ɲa o de ye ala bato la belebeleba ye an ka tarika tijaniya a jɔlen bɛ o ala bato de kan ala bato min n'u b'a wele ko zikrullah ko ka ala kosuma k'a fɔ ko la ilaha illallah tarika tijaniya jɔlen bɛ min kan o de ye nin ye o de ye ala bato la fisamantiya ye an karamɔgɔ ba dɔ bɛ yen nɔ an karamɔgɔ nin n'u b'a wele ko amirul mu'minina fil hadith n'o ye sheikh al-hafiz al-allama ahmad bin hajar al-asqilani ibn hajar al-asqilani ale de ye fathul bari ale de ye n'o ye bukhari sharhu ye ale de ye o sɛbɛn a y'a fɔ a ka kitabu kɔnɔ kitabu min tɔgɔ ye ko lawami' al-anwar fil ad'iyati wal adhkar a kumana kitabu in kɔnɔ kosɛbɛ a ko inna ahlal janna mudawimuna ala dhikri fiha a ko arijinɛ kɔnɔ mɔgɔw olu bɛ dumɛ ala bato kelen min kan arijinɛ kɔnɔna la o ye ka ala kosuma subhanahu wa ta'ala a ko li anna sa'ira al-ibadati tanqadi binqida'i dunya a ko i k'a dɔn ala bato a nasuya bɛɛ lajɛlen o bɛ ban ni diɲɛ banna ala bato wɛrɛ tɛ yen maa tɛ jagabɔ lahara maa tɛ sun lahara maa tɛ taa hijila lahara ala bato sugu sugu n'an b'o k'an ka diɲɛ in kɔnɔna la o ala bato bɛɛ lajɛlen a bɛɛ bɛ dan sira la a bɛɛ bɛ dan ni diɲɛ in banna mais ala bato kelen min bɛ yen nɔ n'a bɛ continuer hadamaden nɔfɛ maa dama hadamaden bɛ yen nɔ n'o ala bato bɛ sɔrɔ yen nɔ o de ye zikrullahi ka ala kosuma subhanahu wa ta'ala a ko ala kosuma o tɛ ban diɲɛ in kɔnɔ a tɛ ban lahara arijinɛ kɔnɔdenw n'u donna arijinɛ kɔnɔ ni ala sɔnna ma u bɛ dumɛ fɛn kelen min kan o de ye zikrullahi subhanahu wa ta'ala ja'alana allahu min adh-dhakirin al-faizin al-farihin al-mutma'innin alladhina la khawfun alayhim wa la hum yahzanun ala kan kɛ o mɔgɔw ye maa minnu b'a la n'u dumɛna ala kosuma ka diɲɛ in kɔnɔna la maa minnu b'a la n'u dumɛna ala kosuma ka diɲɛ in kɔnɔna la
minnu b'a la ni ala y'u don arijinɛ kɔnɔ k'u garisɛgɛ ala kosuma la arijinɛ kɔnɔna la ya rabbi ala k'an fara o maaw kan ala k'an fara o maaw kan ala k'an fara o maaw kan an k'a dɔn k'a fɔ arijinɛ kɔnɔdenw ala bɛ fɛn kelen min jigi u kɔnɔ ala kosuma la i n'a fɔ u bɛ ninakili cogo min na ninakili bɛ na u la cogo min na ka taa ka segin o tuma ala kosuma de fana bɛ na u nɛnkun kan o cogoya kelen na mɛ a tɛ kɛ ala bato kama u t'a kɛ ala bato kama mɛ u b'a kɛ de parce que a ka timi u nɛn kan a ka di u ye u b'u yɛrɛ ɲɛnafin bɔ n'a ye mɛ k'a fɔ k'u b'a kɛ ala bato kama ka sara sɔrɔ a la o tɛ a b'a kɛ dɔrɔn parce que fɛn min don a kɛr'u donkun sababu ye arijinɛ kɔnɔ a kɛr'u ka kunnaja sɔrɔ sababu ye o de kama u bɛ dum'a kan u bɛ timiya sɔrɔ a la u bɛ timiya min sɔrɔ a la vraiment o de b'a to u bɛ dum'a kan an karamɔgɔ dɔw y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko yawmal qiyama tafsirkɛla caman y'a lakali k'a fɔ ni arijinɛ kɔnɔ mɔgɔw n'u donna arijinɛ kɔnɔ ko u bɛ to k'a fɔ i n'a fɔ kuranɛ b'a fɔ an ye cogo min na da'wahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin u bɛ nin kuma de fɔ da'wahum fiha subhanaka allahumma ni u bɛ fɛ dumuni plan min kana sigi u ɲɛkɔrɔ c'est à dire de code min bɛ sɔrɔ u n'u ka baarakɛdenw ni ɲɔgɔn cɛ arijinɛ baarakɛdenw minnu b'u senkɔrɔla la yen nɔ c'est à dire tamasere min b'u ni ɲɔgɔn cɛ code min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o de ye n'u ko dɔrɔn subhanaka allahumma u man'o fɔ dɔrɔn min b'u kɔnɔ dumuni siya min ka d'u ye u bɛ fɛ a kana cogoya min na a kan ka mɔ ka dan hakɛ min na i b'a sɔrɔ baarakɛdenw b'o dɔn u k'a fɔ dɔrɔn ko subhanaka allahumma u bɛ n'o tabali fɛnsɛ u ɲɛkɔrɔ ka dumuni bila u ɲɛkɔrɔ u bɛ dumuni kɛ ka u sago la u y'u ka dumuni ɲini cogo ye u ka dumuni ɲini cogo o ye zikuru de ye i b'a fɔ subhanaka allahumma u man'o fɔ dɔrɔn o tuma arijinɛ kɔnɔ mɔgɔw arijinɛ kɔnɔ baarakɛdenw arijinɛ kɔnɔ a servitɛriw u b'a dɔn k'a fɔ karisa ko subhanaka allahumma a mago bɛ mun de la sisan nɔ olu b'o dɔn u b'o de labɛn ka taa ka n'a bila ɲɛkɔrɔ a b'o dun vraiment o ye fisamantiya ye an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala kana an si kumaniya o fisamantiya la a ko n'u tilala dumuni na fana u bɛ mun de fɔ wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin n'u ko alhamdulillahi rabbil alamin dɔrɔn o tuma u b'a dɔn k'a fɔ ko ayiwa u tilala dumuni na sisan kɔni u mago tɛ dumuni na sisan nɔ baarakɛdenw bɛna ka na minɛnw cɛ ka taa ni minɛnw ye nin de ye arijinɛ kɔnɔ mɔgɔw ka taabolo ye donc ala bato min bɛ yen nɔ n'a bɛ dumɛ u nɔfɛ arijinɛ kɔnɔna la o ye alhamdulillahi rabbil alamin kuranɛ b'a fɔ an ɲɛna i n'a fɔ ala b'a fɔ cogo min na alhamdulillahi alladhi adhaba anna alhazana inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahallana dar almuqamati min fadli ye kuma in faamuya donc nin ye arijinɛ kɔnɔ mɔgɔw nin y'u ka ala tanukanw ye nin y'u ka ala majamukanw ye nin y'u ka ala fokanw ye u bɛ alabato kelen min kɛ arijinɛ kɔnɔ seli tɛ yen nɔ sun tɛ yen nɔ jaka tɛ yen nɔ hiji tɛ yen nɔ fo k'a fɔ dɔrɔn ko alhamdulillahi rabbil alamin u b'o min fɔ u nɛnkun kan o de y'u ka alabato ye o alabato kelen de fana u tun b'o de fɔ diɲɛ kɔnɔ o tor'u nɔfɛ fo ka se arijinɛ kɔnɔna ma donc alabato kelen min bɛ yen n'a bɛ to muminu nɔfɛ diɲɛ kɔnɔ fo ka se lahara fo ka se arijinɛ kɔnɔna ma o de ye zikrullah o de ye ala kosuma ye subhanahu wa ta'ala i n'a fɔ kuranɛ b'a fɔ an ye cogo min aya wɛrɛ kɔnɔna la وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وقالوا يعني أرجنكم موكو الحمد لله الذي صدقنا وعده أم بألا فكويك على ولج ماندون على مين لايدو من تانيا لايدو نجي كوي أنا رسول أرجنكم بي أم بك عندامو أن مولا الحمد لله رب العالمين بانين على فعلكو كينا الإسلام وبلا جليني على كو كان بلا جليني قرآن كما آية وركونا لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة يعني لا إله إلا هو له الحمد في الأولى والآخرة أجنك نموكو أمبي على فو ما ورتيفو على كلام كوي لا إله إلا هو ما ورتيفو على كلام له الحمد تنوب علي في الأولى نيسو سيكي كنا لا والآخرة أنا أمبي سيكي من كنا لا حبيبنا تنوب علي نبلا جلينا أجنك نموكو على بطو أبي فرالي نيوانكا أبي على قسمة دي سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله نيني على بطو مي نما باكي أرجينا كنا لا دون نما يركا فوق نيني كبون كتما على بطو بلا جيرين كا ذكرو دي كبون أيوة أكدي علي كتما حرم دين على بطو بلا جيرين كا جنيا كنا يانو أن الله ركنا لا ودي خصو قرآن بأفانينا أقيم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر
wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qur'an ni fanyana ako aqimis sala alakra Muhammad seli joy ka seli ke konyuma ika seli ke ka shartu dafa ika seli ke a kechugo la ina fo ala ya nyini fa ka kechugo mina kuma in kambe alakrama ma kambe alakrama mantum kelengelen bela jele ma che ani muso demse ani makroba ay seli jo ka seli ke a kechugo la o seli be munke mala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar seli ka fonction iminye hada madina o ka hada madin ki bali ka bo kojugu kelima ani kowo ko na bala na konendo ki ibali ka bo o bela jelen kelima ni seli kera a kechugo la ay mun daw kan ako wala dhikrullahi akbar ako ka don ni bela jelen farale nyogon kan min ka bon ka teme ni bela jelen kan ako ala kusma de ka bon ka teme ni bela jelen kan wallahu ya'lamu ma tasna'un aw be min bara aw be min ke ala de bo don ka teme aw yere kan bo don ka teme ma were kan donc seli o kadi alay seli ala bato la belebele bay mais dhikrullahi o de ka bon ka teme seli yere kan wala dhikrullahi akbar zikru keli o de ka bon ka teme seli yere kan kuma in koro idi fa nga kuma in famuya ni kuma in famuya mo wi kuma chama fo ni aya indala mais na kuma in sigin kana nahwu babula mamun be kalanke ube nahwu famuya arab kan doni babula an kuma in sigin kana u babula amina mun sura konnala wala dhikrullahi ni yen naja arab kana dhikrullahi o masdar di mun be nahwu do badon ذكر يذكر ذكرا إذن ذكر الله ومصدر دي نوي مصدري أقول ذكر الله وبافوني ما كو عرب كان دوني لا نحو دوني لا كفلا دولا كلين إبو دي سريانو كفلا يجمعني المصدر مضاف إلى المفعول والفاعل محذوف نيكو ولا ذكر الله مصدر مضاف إلى المفعول مفعول يجمعينه الله فاعل يجمعني ويجون من بك على قسمة العبد الذي يذكر ربه ودي فاعل يانو ما او بينيدو كما قلنا كما قرأي عرب كان ولا ذكر الله يعني ولا ذكر العبد ربه ولا ذكر العبد ربه هذا ما دينك على قسمة هذا ما دينك على قسمة دون على دي فين قسمة ليني هذا ما دين دي قسمة لينك هذا ما دين بي على قسمة لينك او دي كبون على بلو كاتم هذا ما دينك بارا بلا جلينك نيترنا يوتوفي عرب كان أبسك نكور ديما ou bien iba fo kafo no ye احتمال فلانين ويكفو المصدر مضاف إلى الفاعل والمفعول محذوف مصدر نينو ذكر الله عليه إضافة كان فاعل منو الله من مفعول يميني وجوني يعني ولا ذكر الله عبده ولا ذكر الله عبده على كاكا جون قسمة donc جون دي فين قسمة لي يانو ala de be jon kusma ala de bi janto jona ala de be jon koloshi ala de be jon blasra ala de be jon guide fo kata do arjine konnala o ala de jon kusma sisano kuma bise ko fana korota an karamo abdullah ibn abbas ala kala aywa abeno ko ke denyi ala kala cousin do ni ala kala ko kale de ko habrul umma ka fo aywa islamiya mam be qur'an do ngati ma bela jelinka o abdullah ibn abbas ya ako ale tara koroflana inde kan ala ka jon kosmali o de ka bon jon ma ka teme jon ka ala kosmali kan ala ka jon kosma o de ka bon jon ma ka teme jon ka ala kosma mais ihtimal fola mi fo jon ka ala kosma o de ka fsa jon ma o de ka bon jon re bolo o de ka bon ala bolo ka teme jon ka fen wera kosma mi ta alai akilla kuma yin ni fladi amana ka fla fen fenye amana ke akoro fla fen fenye koro folo jombe ala kosmali minke o bara de ka bon kateme jonka bara bela jilinka ala yoro o ye zikru nafa zikru kayira ka fo samantiya min bala ala bato tokan o boyira
ni maa min ko kɔrɔ dɔ in de b'a la n'o ye k'a fɔ ala ka jɔn kosuma o de ka fisa jɔn ma ni jɔn ka ala kosuma ye ni an karamɔgɔ abdulayi ibn abbas taara o sira fɛ o b'a yira k'a fɔ zikuru nafa min b'a la nafa min bɛ zikuru la n'o ye ala k'i kosuma ye o nafa ka bon ka tɛmɛ baara wɛrɛ kɛli kan ko ala b'i kosuma n'o baara ye n'i selila n'i sunna n'i ye jaka bɔ ala b'i kosuma mais ala b'i kosumali min kɛ n'i ye zikuru kɛ o ka bon ni seli kosumali ye o ka bon ni sun kosumali ye o ka bon ni jaka kosumali ye o ka bon ni ka baara bɛɛ lajɛlen kosumali ye o sira min n'an taar'o fɛ o bɛ zikuru nafa a n'a tɔnɔ a b'o de d'a ma parce que alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko ni jɔn y'ale kosuma jɔn mana ale kosuma fi nafsihi a yɛrɛ ninkun na a ko ale fana b'i kosuma a ninkun na n'i y'a kosuma jama la jama min ka bon kosɛbɛ a ko ale ala n'i kosuma jama la jama min ka bon ka tɛmɛ i ka jama kan donc nin ye ala ma n'i kosuma ala k'e kosuma a yɛrɛ kɔnɔ ani e ka ala kosuma i yɛrɛ kɔnɔ jumɛn ka ɲi ala k'e kosuma o de ka ɲi wa walima e ka ala kosuma o de ka ɲi ala k'i kosuma o de ka ɲi o de ka bon o de ka di o de da ka di e yɛrɛ la ka tɛmɛ e ka ala kosumali kan nka e ka ala kosumali o de b'a to ala bɛ e kosuma a yɛrɛ ninkun kɔnɔna la e ka ala kosumali i kelen na ala b'i kosuma a kelen na e ka ala kosumali k'i to jama la ala b'i kosuma k'a to jama la jama min ka fisa ni e ka jama ye donc nin b'a yira n na k'a fɔ ala kosuma a mana k'a fɛn fɛn ye ala k'e kosuma walima e ka ala kosuma e ka ala k'e kosuma o bɛ sɔrɔ ni e ye ala kosuma de donc ala kosuma baara min don ale de ye baara ye baara min a bɛ maa sama k'i lase ala ka diɲɛ ma a b'i sama k'i lase ala ka kanu ma a b'i sama k'i lase diɲɛ kunnadiya ma a b'i sama k'i lase lahara kunnadiya ma a b'i sama k'i don arijinɛ kɔnɔ a bɛ sɛtanɛ gɛn ka bɔ i kɔrɔ a b'i kɛ ala jɔn ɲuman ye a b'i don walijuya da fɛ a b'i kɛ ala kanuba ye a b'i kɛ waliju kangaran ye ala kosuma an karamɔgɔ ibn hajar ye kitabu min dilan n'a tɔgɔ ye ko lawami wal anwar fil adhiya wal adhkar a selen ala kosuma ma a ye ala kosuma nafa a ye min fɔ a la a bɛ nafa 100 ani kɔ bɔ donc o bɛɛ tɛ se k'a fɔ émission kelen na c'est pour vous dire seulement que k'a fɔ ala kosuma ale ɲɔgɔn tɛ yen nɔ ala batow la ale de ye ala batow la sanada ye ale de ye ala batow la belebeleba ye ale de ka di ala ye ka tɛmɛ ala bato bɛɛ lajɛlen kan e ye faamuya ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ni an bɛ kuma in se ka dafa ni o ye jumɛn ye o ye ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ala kira ko sallallahu alaihi wasallam akramahu al-imam al-bukhari radiyallahu ta'ala anhu o ye nin hadisain lakali aka bukhari kɔnɔna la n'o aka jami'u sahih kɔnɔna la a y'a fɔ kɔnɔna la a ka hadisa laban min n'a y'o lakali Sayyidina Abu Hurairata ka hadisa don a y'a lakali o de kɛra ka hadisa laban ye a ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko kumakan fila bɛ yen nɔ daɲɛ fila bɛ yen nɔ khafifatani ala lisan u ka fɛgɛn a fɔtɔ hadamaden nɛn kan kuma girimanw tɛ kuma gɛlɛnw tɛ nka thaqilatani fil mizan nka n'i y'a kuma daɲɛ fila n'i y'a baraji bɔ k'a jɔ a ka girin hadamaden ka balansi kan yawmal qiyama ka tɛmɛ i ka baara bɛɛ lajɛlen kan i ye kuma ye a ka girin ka balansi kan yawmal qiyama ka tɛmɛ i ka baara bɛɛ lajɛlen kan a ko o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ habibatani ila rahman nin kumakan fila in o ka di ala ye kosɛbɛ dɛ seli ka di ala ye dɛ sun ka di ala ye dɛ jaka ka di ala ye dɛ hiji ka di ala ye dɛ umra ka di ala ye dɛ alabato tɔw ka di ala ye dɛ mais ala kira ye min t'a tɔgɔ ma ko nin kumakan fila ka di ala ye kosɛbɛ o ye fɛn jumɛn ye a ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim ni alabato ye n'a bɛ boli mɔgɔ nɛnkun kan a fɔli ka nɔgɔ mɔgɔ ma ayiwa a baraji ka bon yawmal qiyamatu la n'a bɔra ka jirila ka b'i ka balansi sanfɛ a b'i ka balansi girinya kosɛbɛ o ka fara o bɛɛ lajɛlen kan a ka di ala ye ala bɛ kumakan fila in fɛ kosɛbɛ donc nin ye kalimaw ye minnu ka ɲi ala kira ko hadisa la o hadisa kelen na sallallahu alaihi wasallam a ko ni maa min y'a fɔ sɔgɔmada fɛ siɲɛ 100 k'a fɔ subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim k'a fɔ siɲɛ 100 sɔgɔmada fɛ
ako i ka jurumu hali n'a kɛra komi ba kanga bɛ cogo min na baji kanga min bɛ baji sanfɛ o n'a caya bɛɛ lajɛlen hali n'i ka jurumu cayara komi o cogoya a ko ala b'i ka jurumu bɛɛ lajɛlen yafa mun y'a s'i ma jurumu yafa ala kosuma de ye jurumu yafa s'i ma ala kosuma de ye ala bato la belebeleba ye n b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka faamuya ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma an b'a dafa ni mun ye an karamɔgɔ Sharani y'a fɔ fi lawaqih al-anwar al-qudsiya a ye Ali al-Khawas ka qissa dɔ fɔ k'a fɔ kalanden dɔ o y'a fɔ Ali al-Khawas ye a ko nin y'ale san kelen ye ale donna khalwa la a bɛ ka ala kosuma a bɛ ka fɔ la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah a bɛ k'o fɔ la khalwa kɔnɔ don o don a b'a fɔ siɲɛ hakɛ dɔ la a ye min sɔrɔ khalwa kɔnɔna la a bɛ san kelen ɲɔgɔn bɔ a bɔra khalwa la a y'i kanto karamɔgɔ ma a ko n karamɔgɔ nin ye ne san kelen bɛ khalwa la n bɛ ka ala kosuma kɛ la ayiwa ala kosuma dun ne ma foyi ye n ka ko la min ye kabako ma fɛn ye ala ma kabako foyi kɛ n ye i ye n faamuya san kelen in kɔnɔna la ne kɔni bɛ zikuru kɛ dɔrɔn n bɛ zikuru kɛ n bɛ n da ka sunɔgɔ n bɛ wuli san kelen bi ma yɛlɛma foyi ye n ka ko la k'o yɛlɛma donna n ka ko la ma kabako foyi ye n ka ko la i ye n faamu min bɛ se ka mɔgɔw kamana gan ne m'o foyi ye n ka ko la ma karama foyi ye n ka ko la karamɔgɔ k'a ma ko nin ye kabako ye dɛ ko nin ye kabako belebeleba ye ko alakira y'a fɔ hadisa kɔnɔna la sallallahu alaihi wasallam ko ala ko ana jalisu man dhakarani ko ala ko ni maa min y'ale kosuma ko ale ala bɛ k'o tigi sigi ɲɔgɔn ye a ko ala sigilen b'e fɛ e ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ san kelen kɔnɔna la e m'a dɔn ko ala b'e fɛ e ma sɔmi a la hali siɲɛ kelen k'e ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma e tun tɛ zikuru la e tun bɛ min na e tun bɛ ko wɛrɛ de la o tuma nin ye zikuru a bonya a n'a nafa ye ni ala sɔnna a ma Cheikh Tijani ka zikuru radiyallahu ta'ala anhu n'a ye silamɛw su ka bila o zikuru kɛli la o zikuru siya jumɛn ye o zikuru bɛ kɛ cogoya jumɛn na o zikuru jumɛn ni jumɛn ye i ye faamuya o zikuru bɛ kɛ cogoya jumɛn na a bɛ kɛ hakɛ jumɛn na a bɛ kɛ waati jumɛnw na ni ala sɔnna a ma an da bɛna don o zikuru la an ka sigi nata la an bɛ taa ni kalandenw ye dɔɔni dɔɔni pour que ko in ka se ka faamu cogo sɛbɛ la ala ka faamuya ɲuman d'an ma ala ka hakili ɲuman d'an ma ala ka hɛrɛ kan n'aw ye ni ala sɔnna a ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛn sigi wɛrɛ ma wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.